Banapeo, maintenant c'est officiel. Donc Thomas Tuchel, elle est une grande poter. Donc on be gagné ko fait. Chelsea vena ka entraîneur savant ta saison kono. Donc saison clé konna la. Frank Lampard vena ko Chelsea ka entraîneur savant. Donc ni na saison konna la. Donc yelama chara Chelsea fanfela la entraîneur ko fanfela la nyina. O benata we zori nyana man chamasa. Donc mais ça va pas. O konnande la donc Frank Lampard ta ka ko entraîneur are ba don chogomna atunye Chelsea entraîneur ka kro donc mais 602e sensi bena dama are tumbe Everton na donc o manya blo lu fana ya gain donc Chelsea tlala ka tuni ka ta tuni donc are blo est-ce que Frank Lampard abse kani équipe entraîneur wa est-ce que équipe sikilendo ka mun kono abse ko dama wa awakina taye muye donc ni na tumambulo ni amo kura de kana nyina ki abonné donc ambe to ka kuma bulotanga o kilende ro awya abonné merci beaucoup ni na tumambulo ka dama akambo watu